Foli ani wale ɲuman dɔn o bɛ ka taa o bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la k'a fɔ ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawalali bɛ na kɛ minnu kɔnɔ kuma la aw ye Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan kibaruya olu de don an b'a fɔ ni kuma silakaw aw danga na kunnafoni daminɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye association sigida tɔn ye Sirakɔrɔ Megetana u ka tɔn foroba nundun a baaraw foroba nundun ka fara farafinna musow tɔgɔla don ɲɛnamayali kan u baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn sibiri juillet kalo tile 15 ma min ni a kɛnɛ siriyara maaba caman fɛ Aminata Tarawele bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔrɔlenw kan. Musow ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ n'a bɛ fɔ nanzarakan na association sigida tɔn Sirakɔrɔ Nɛgɛtanakaw fɛ yen olu ye kɛnɛ belebele dɔ sigi sen kan ni k'u ka association baarakɛtaw nundu n'a bɛ fɔ nanzarakan na lancement officiel de ses activités ni ka journée panafricaine des femmes k'o fana san kunbɛn u yakubaya. Kabini tɔn in daminɛna alhamdulilahi rabbil alamina an ye fɛn caman faamuya kɔnɔna na n ye formatrice ɲini k'a d'a ma safinɛ dilan balo yɛlɛma eau de javel fɛn caman yɔrɔ furan musoya yɛrɛ ti ta min kɔ musoya ti ta cɛsiri min kɔ n y'a bɛɛ lajɛlen kɛ fo sisan ka na ɲɛnajɛ labɛn a tun kan ka kɛ waati min na ani kow bɛnna ala de ye bi ta latigɛ vraiment ɲele dantɛ ɲele la a ye muso bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sanu ko tɛ wari ko tɛ tarata an bɛ tɔn sigi alhamdulillah chaise sanna k'a d'a ma ka baramaw san k'a d'a ma ka tobilikɛminɛw san k'a d'a ma a ye fɛn caman k'a ɲɛ ko musoya tɔgɔ ko cɛsiri ko n'i y'i cɛsiri ko cɛsiri bɛ mako dilan alhamdulillah dɔn ni bi cɛ anw ye fɛn caman faamuya a ko la an bɛ ɲele fo k'a cɛ fo k'a waleɲuman dɔ dantɛ foli min na diɲɛ in don k'an ye cɛsiri de awɔ association sigida tɔn n'aw bɛ sigi la f'aw kɛ ɲɔgɔn dɔn n'aw bɛ sigi la aw kɛ don ɲɔgɔn kan ka bɔ ɲɔgɔn kan n'aw bɛ sigi la aw kɛ jɛ ka ko kɛ n'aw bɛ sigi la hɛrɛ ni hɛrɛ tana n'aw bɛ sigi la a ye jɛ k'aw bolo di ɲɔgɔn ma ko baara de bɛ mɔgɔ ŋunanfa cɛya tɛ baara la musoya tɛ baara la alhamdulilahi rabbil alamina kabi ɲele bilara anw ye yeli kɛ anw sawara anw kɔntana anw wasara an ye baara dɔw kɛ parce que diplôme bi yan o kan ka di an ye safinɛ dilan ɲɔ bayɛlɛma alhamdulillah yɔrɔ furan alhamdulillah donc ko tɔw bolo dalen don olu ma kɛ fɔlɔ mais ni ala sɔnna ma an bɛna olu kɛ. Kɛnɛ in jala tun bɛ maa mun bolo n'o y'a den fa n'a denba ye olu ka laseliw kɔnɔna na u ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin association sigida tɔn ma Sirakɔrɔ Nɛgɛtana u ka hakilina ɲuman in tali la ka ɲɛsin u yɛrɛ ma bari ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ ni ka tila k'u ka dɛmɛw yakubaw ye. Sirakɔrɔ musow ka ne sugandi ka kɛ marraine a diyara n ye a ma bonya ma barisa ni fɛn min bonyana mɔgɔ ma i tɛ se o kɔrɔ donc nin ye anw ka baara de an ye vie associative de kanu k'a kɛ an ka tagabolo ye donc n'an welel'o kɛnɛ kan u ti bala an na donc n bɛ min fɔ musow ye an k'an cɛsiri musow cɛsirilen don dɛ mais hali bi ala ka an ka dɔ fara a kan m'a ɲini Sirakɔrɔ musow fɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka baaraw kɛ bolokɔniden kelen tɛ bɛlɛ ta ni mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan de a bɛ se ka koba kɛ kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ ni bɛɛ y'i cɛsiri ka du kɔnɔ an bɛ sigida bɛ ja ni sigida jara jamana bɛ diya an bɛ foli ni tanuli kɛ ka ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw ma. U y'a dabɔ min kama o ŋanam ka pour que ya kuma la baara in a ka taa taabolo fɛ o tuma u y'o min ŋaniya ta nin u y'a jira k'a fɔ ko kumana baara taabolo ɲuman olu b'o de dɔn o tuma an fana y'o sira kan an b'o dɛmɛ o sira de kan association caman kun bɛ yan mais baaraw danna sira la mais munna ka d'a kan ya kuma la parce que suivi ma kɛ baaraw la o tuma n'u ye nin baara min daminɛ n'u y'a bonya d'an kan n'Ala sɔnna ma an tɛna binna an fana bɛna suivi kɛ avec eux an bɛna suivi kɛ avec activité an b'a suivi kɛ avec eux activité ninnu ta ka taa cogo min na a bɛ se ka ɲɛ cogo min na pour que n'Ala ye san wɛrɛ yira an kɛnɛ ɲɛna an ka se ka bilan dɔ kɛ a ka fɔ ko Sirakɔrɔ bɛɛ ka bilan ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni sigi in kun donna ni Mali jɔnjɔn dali ye Sirakɔrɔ dugutigilakaw ka bisimilaliw fo ka taa se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka forow ma baaradege sɛbɛn fura dilen u ma min b'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'u ye suma bayɛlɛmali cogo ani safinɛ dilanw o dege entreprise kɛra mɔgɔw fɛ fo ka taa se soyeko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma fɔlisen dumanw ni dɔnsen dumanw o de kɛra ka ni sigi in kuncɛ.
An bɔ Mali jamana kɔnɔ an b'an kuda Côte d'Ivoire jamana kan an fa bɛ tagamala ye nin waati na Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ni o de senfɛ fɛn min ye Côte d'Ivoire jamana karamɔgɔ Ansar karamɔgɔlakaw ni uluhu ye olu bisimilara a fɛ a ka so Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ min ni a kɛnɛ sereyara maa caman fɛ Ansaru ka fara u kanubagaw kan Boya Kulubali ka sɔrɔlen Sadio Sidibe a bɛna ɲɛfɔli kɛ olu kan. An fan karamɔgɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a bɛ Côte d'Ivoire jamana kan a bɛ waati damadama bɔ ni a bɛ bila kadara kɔnɔ ni o ye u ka mawuludi ɲɛnamali baaraw ye o kɛra semaine tɛmɛnen o kɔnɔna na maaba caman bɛ ka na foli bila an fan karamɔgɔ la dinɛma b'o la kɛnyɛrɛma b'o la fo ka taa se seko ni dɔnko maaw o n'a ɲɔgɔnna caman nka bɔɲɔgɔnko ye min kɛra nin don in o de bɛ tali kɛ silamɛya Ansar tɔnba min bɛ Côte d'Ivoire jamana kan u ka wajibikɛla musomanw ni a cɛmaw u taara foli bila an fa an karamɔgɔ la a dagayɔrɔ la min kɔnɔna na u ye duwawu ɲini a fɛ ni ka tila ka duwawu yɛrɛ k'a fana fɛ o la u nisɔndiyalenba ani u fari fununi u nana ka na foli bila an fa an karamɔgɔ la ni ka tila k'u ka kanu kurakura tuguni ka a jira an fa an karamɔgɔ la. Bi sigi in kun tiɲɛ an ka biro kura min sigira Wudu la k'o présenter an karamɔgɔ la ka tila ka duwawu kɛrɛnkɛrɛn ɲini a fɛ an ka baara bɛ se ka sabati an bolo cogo min na o de tun y'an ka bi sigi ye ka tila ka barika da sira min di an ma n'o de ayiwa ansaruya sira ye sira tɛ yen min bɛ silamɛya bonya ka silamɛya kɔrɔta ni ansariya tɛ a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ale le kɛra sababu ye ka o sira don an kɔrɔ bi an bɛ Ala tanu ni o ye an ka bonya a n'an ka karama a n'an ka lawasa o bɛɛ sɔrɔla o kɔnɔ ni duniya sɔrɔla o kɔnɔ wa an jigi bɛ a ka lahara fana bɛ sɔrɔ o kɔnɔ donc ale sara tɛ an bolo kana dɔrɔn a ka duwawu kɛ an ye baara kura min donna an bolo an bɛ se k'a kɛ hakilisigi kɔnɔ faamu kɔnɔ cogo min na ni keleku ti a la o de kama an n'a sigira bi ni ka kalan min sɔrɔ a ka kuma in na o de an k'a mɛn an k'a faamu ni Ala sɔnna a ka bilasiralikan min d'an ma an bɛna baara kɛ ni o bilasirali ye a kɛra sababu ye ka hakili kura di an ma cɛsiri yɛrɛ ani limaniya ta sira kan parce que karamɔgɔya Ala ko karamɔgɔya o ni karamɔgɔya si tɛ kelen o de an ka sabali et puis an ka kɛ karibagaw ye ka kun ni an yɛrɛ n'an kun an yɛrɛ a ka ca la an bɛ min fɔ adamadenw b'o lamɛn mais ni natara mɔgɔ la dɔrɔn i ka fɔta a ti faamu donc o la an bɛ karamɔgɔ fo k'a ko ɲuman dɔw la. Maa minnu nana ka na bɔɲɔgɔnkɛ la an fan karamɔgɔ fɛ yen nɔ diinɛlamɔgɔ musolakaw fo ka taa se cɛlakaw Ansar cɛden n'a musodenw u caman bɔra iko kɔnɔkulu Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka na u ka nisɔndiya ni ka tila ka na duwawu ɲini an fa an karamɔgɔ fɛ sabula ko nin ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen olu bolo ni waati min man ka tɛmɛ u kan fiyewu an fa an karamɔgɔ yele Côte d'Ivoire jamana kan k'o ye farifoni ni nisɔndiya de olu bolo kɛrɛnkɛrɛnnen la olu musolakaw minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ sabula an fa an karamɔgɔ kɛra sababu ɲuman caman de ye olu yɛrɛ ma min kɔnɔna na kɛra sababu ye u ye cɛbonya ɲɛdɔn ni ka masa bonya fana ɲɛdɔn o la u nana ka na o bonyamasegin ani ka na o duwawu ɲini de kɛ an fa an karamɔgɔ fɛ. Alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Ala barikala ka Ala waliɲuman dɔn Ala min sɔnna ka bi wulada ni sigi yira an kɛnɛma na an ka bi wulada sigi Ansar dini sira kan karamɔgɔ musow bɛɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ yan an bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan bi ka na duwawu ɲini kɛ an karamɔgɔ fɛ ka tila ka na réunion kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o sigi de tun b'an bolo bi an nisɔndiyala sabu sanga ni waati bɛ an b'a fɔ ni k'i yɛrɛ sɔrɔ ni tɔn nin kɔnɔ i bɛ Ala fo ka barikala ka waliɲuman dɔn o kɔfɛ tun an nana an yɛrɛ sɔrɔ Sirifula duba kɔnɔ o ye nisɔndiya belebele o kɔfɛ an yɛrɛ ka sigi kɔfɛ n'an ka réunion kɔfɛ an ka tanti n'o ye tanti Jara ye ale nana ladilikanw fɔ an ɲɛna ani Sirifu olu fana nana duwawu k'an ye o kɔfɛ fana an karamɔgɔ n'o ye an ka karamɔgɔ ɲɛmɔgɔba ye Wudu sira internationalement n'o ye Camu ye olu nana ani Seydou Diallo ani an ka karamɔgɔba Wudu sira ka Côte d'Ivoire kɔnɔ yan Musa Sangare ani Alassane Ouattara u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka na ladilikan di anw ma anw daya musow ma ka tila tuguni ka duwawu k'an ye o nisɔndiya le bonyana an bolo kojugu kosɛbɛ kosɛbɛ o tuma na an nisɔn ka di bi an bɛ Ala fo bi ka Ala barikala ka Ala waliɲuman dɔn ka Ala barikala Ala min sɔnna ka bi sigili latigɛ an ye an n'an karamɔgɔ musow damaw ye ani an karamɔgɔ cɛw ye kɔfɛ n'Ala sɔnna an bɛna taa duwawu belebeleba minɛ an karamɔgɔ yɛrɛ bolo n'o ye a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara. An wulila k'a fɔ nin bɔɲɔgɔnko in a bɛ bila kadara kɔnɔ min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoirekaw ka mawuludi ɲɛnamali ye ni o yɛrɛ kɛra dɔgɔkun kɔnɔna la o la maa caman b'a la ka na foli bila an fa la diinɛmaw b'o la fo ka taa se maa wɛrɛw Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na nin visite in bɛ tali kɛ o kadara kɔnɔna na ni nin tɛmɛna an fa karamɔgɔ bɛna kunda
Kɔdiwari jamana yɔrɔ wɛrɛ kan min b'a to ka taa diinɛ lase kumaw fana kɛ yen nɔ tuguni bɔɲɔgɔnkɛ in kuncɛra ni duwawu sanumaw ye. An bɛ segin ka na Mali jamana kɔnɔ yan an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ka kɔn a ka Côte d'Ivoire jamana taamaw ɲɛ a ye Ansar sifinnakaw bisimila ka bɔ Kurumari bisimilali hukumu kɔnɔna na duwawu ɲini ka taa se bilasiraliw ma ani kanu kumaw olu de kɛra kɛnɛ in na fanbaw ye. Kadija Tarawele bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔrɔlenw kan. Kurumare sifinnakaw bɔla iko kolokolo ni ka dabɔ zamzamiyu la a ka denbaya la bangoni jiginibugu la walasa ka se ka wale ɲumandɔ ani bonyamasegi kɛ alisilamɛya dɛmɛtuɲa jɔyɔrɔ a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ma ka sanga n'a ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri badabada ye bɛn keleya ani basigi ɲini ye Mali kɔnɔ ani diɲɛ kɔnɔ u ka nin bɔɲɔgɔnya in senfɛ fɛn min ye Kurumare sifinnakaw ye u ye jɔnjɔn belebele fila ta ka di zamzamiyu ma jɔnjɔn minnu bɛ tali kɛ tablo la tablo minnu kan fɛn min ye ya bani ani maa minnu ye nin baara ninnu daminɛ ɲɔgɔn fɛ olu jaw ye fo ka taa se a balimamuso Alama hinɛna la n'o ye Baro Haidara ye ale fɛnɛ ka tablo ni ka kɛ bonyamasegi ani waleɲumandɔn ka ɲɛsin ya bani na ka denbaya ma u siratigɛ fɛ u ye ɲɛfɔli kɛ degun na u bɛ ka degun minnu sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnyala u ka dugu walasa o garizigɛ ka se ka don zamzamiyu ka bilasiralikaw na a n'a ka duwawu don ka sanumaw. Alhamdulillah karamɔgɔ ka kanu bilama a ti fitinin an bolo ba ni karamɔgɔ jala bi tɛ karamɔgɔ n'an ka mɔgɔkɔrɔba dɔ y'a daminɛ depa mandi fo kana ja an nana bonyamasegi karamɔgɔ ye bi n'o y'an ka cɛkɔrɔba ɲuman dɔ ye ko Sherif an ye tableau kɛ ka di karamɔgɔ ma o bonya n'o barika kosɔn alhamdulillah an nana nisɔndiya sɔrɔ la hali ka da karamɔgɔ yelima an b'a ye télé la an y'o nisɔndiya sɔrɔ su kana sigi face à face ni karamɔgɔ ye mais an b'a fɔ k'Ala barikada a ye dugawu min k'an ye Ala ka minɛ an bɛɛ ye ladilikan min bɛ yen bi n'i y'a mɛn ko mɔgɔkɔrɔba denmisɛnniya de bɛ toujours an bɛ kuma jeunesse sifinnaka de kan karamɔgɔ yɛrɛ depuis bi tɛ a b'o kɛlɛ la fo bi donc an ka cɛsiri ko min b'anw de bolo n'i y'a mɛn diinɛ sifinnakaw de b'a kɛ donc karamɔgɔ ladilikan min kɛ k'a ta ka barika n'a nafa dɔn yarabi Ala m'o kɛla an nana hɛrɛ la Ala k'an ɲuman segin Ala ka sidiya ni karamɔgɔ ma karamɔgɔ laɲini ye mun ye Ala k'o sabati hali bi Ala k'an mɛn an kɔrɔ. Fɛn min ye a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ye ale kɔni y'a ka nimisi wasaw jira ka sanga ni sifinnaka ninnu ka wuli ka jɔ ani u ka cɛsiri fo ka taa se u ka wale ɲuman don minnu u y'a ta ka sɛgɛrɛ ni ka sɔrɔ ka duwawu kɛ u ye ani ba maliba ye. يا فتاه يا رزاق يا ناصر يا معين افتح لنا ابواب رحمتك افتح لنا ابواب رحمتك وحدنا الى صراطك المستقيم لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين يا فرد يا صمد ربنا انزل علينا مائدة تكن لنا عيدا لاولنا واخرنا وآية منك وارزقنا وانت خير الرازقين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين. Farikolo ɲɛnajɛ binakun kana na an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye biennale sportive ye ko ni kura fiyɛra ni farikolo ɲɛnajɛ in na ka d'a kan a baaraw bɛna sigi sen kan Mali jamana furancɛla fanga maa ɲɛma ka tɛmɛ ni farikolo ɲɛnajɛw minisiri ye o de hukumu kɔnɔna na kunnafoni kɛnɛ dɔ sigira ka sanga ni ɲɔgɔn kunbɛba in ye tɛnɛ juillet kalo tile 27 an ka janga ɲamarali kɛ sɔrɔlenw fɛ. Depuis 1988 ni y'a san bisaba ani shegi san tan shegi san ba saba ni tan shegi ni ɲɔgɔn ye ba in ma kɛ Mali kɔnɔna la depuis 1988 o ye an ka biennale du sport ye biennale du sport o bɛna kɛ Bamakɔ kɔnɔ yan an bɛna a édition ɲɛnɛmaya kosɛbɛ a bɛ daminɛ le 7 août a bɛ ban le 16 août donc tile 10 kɔnɔna la an bɛna Mali sportifu minnu san bɛ san 20 kɔnɔna la k'olu fara ɲɔgɔn kan o bɛ bɔ Mali région bɛɛ la ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan nɔ walasa ka kɛ ɲɔgɔn ye ba ye compétition dɔrɔn tɛ a bɛ kɛ ɲɔgɔn ye k'a yira ko maliyɛnw bɛɛ lajɛlen tɛgɛ dilen don ɲɔgɔn ma an bɛ fɛ ni fɛti in ka se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mais an bɛ fɛ a ka kɛ kɛnɛ ye fɛnɛ a ka kɛ kɛnɛ ye kɛnɛ mun b'a yira ko Mali kɔnɔna la i bɔra yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔ k'i bɛ minisiri dɔn o k'i bɛ président dɔn ou bien k'i bɛ premier ministre dɔn o t'a la
ni i bɛ se farikolo ɲɛnajɛ la ni i bɛ se ka nafa ɲɛ an ka jamana ye u ka se ka i sugandi olu la an bɛ minnu wele ko jeune talent olu ka se ka détecter i bɔra yɔrɔ o yɔrɔ i fana k'i ka chance sɔrɔ o la an y'a lajɛ biennale sportive minnu bɛna kɛ sisan a bɛna région administrative bɛɛ lajɛlen ani Bamakɔ district k'u fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ dama mun bɛna k'a la mɔgɔ 300 ani 60 ani mɔgɔ 300 ani 60 olu de bɛna fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka nin compétition in ɲɛnɛmaya discipline minnu talen don a la athlétisme b'a la basketball b'a la olu fila bɛɛ cɛw b'a la musow b'a la ballontan fɛnɛ b'a la ani an ka lutte traditionnelle ani jeu dɔ bɛ yen ko jeu d'échecs o ye hakilina jeu dɔ ye olu fɛnɛ donna a la a site in an kɛn bɛ ka site 5 de ta o site 5 in o ye yɔrɔ 5 de ye olu talen don walasa mɔgɔw bɛ se ka si yen nɔ mais en réalité o yɔrɔ ye fɛnɛ fêtiw bɛna kɛ yɔrɔ minnu na parce que ale kɛnɛ ninnu bɛɛ lajɛlen a kelen don du kɔnɔna la walasa mɔgɔw ka se k'a dɔn ko fêti b'an ka jamana kɔnɔna la u ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mɔgɔw fɛnɛ ka se k'u lase walasa fɛn fɛn bɛ yen ko panelu o ye cadre k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ taa ka hakilina falen-falenw kɛ thématique dɔw la o ni soirée culturelle donc ni senko seko olu su k'olu ɲɛnɛmaya an'an ka Mali musique olu fɛnɛ dɔnkilidaw olu fɛnɛ suw bɛ yen nɔ ani campagne caman ani journée de citoyenneté fɛn fɛn ye assainissement ni reboisement ye i ko madame le ministre la i y'a laɲini cogo min na ani feu de camp bɛna kɛ o kɛra ziirinda suw ye olu fɛnɛ suw bɛna kɛ walasa mɔgɔw ka se k'u nisɔndiya a y'a ye an nana ni pour que nin fête ka se ka kɛ a ka se ka ɲɛ an ye fɛn dɔ labɛn ko mascotte o ye ja dɔ de ye ale filɛ nin ye baara in fɛnɛ tɛ se ka ɲɛ ni jatigiya kɛ donc jatigiya in sira fɛ an ye mun kɛ an ye Bamakɔ arrondissement bɛɛ kelen kelen ta arrondissement bɛɛ lajɛlen kelen kelen an kɛn bɛ ka région dɔw d'u ma donc olu bɛ n'u occuper région na olu n'u ka chef de quartier o chifu minnu bɛ yen musow minnu bɛ yen sous-préfet minnu bɛ yen an'u ka communauté mɔgɔw bɛɛ lajɛlen hali kɛnɛ kan yan nɔ an contannen don an ka chasseurs bɛ kɛnɛ kan yan nɔ olu bɛɛ lajɛlen de kan k'i cɛsiri a la. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Kafunɛ Bacili ale ka ɲininenw don. Chadi jamana y'a bolo politique ka bɔ Cour pénale internationale CPI kiiritigɛlatigɛ soba bolo k'a yira k'a fɔ k'a ka ɲi tɔnko la ko nin y'ale bɔlen ye. Chadi jamana ye kunnafoni in lase diɲɛseliginaani tɔnba Nations Unies ma ka sanga ni bataki dɔ ye min bilala Chadi jamana gouvernement fɛ k'a yira k'a fɔ statut de Rome bɛnkan ka bɔrɔtɔ Chadi jamana ni Cour pénale internationale CPI ni ɲɔgɔn cɛ. Bari sabu ka d'a kan ko CPI ka kiiritigɛlatigɛ togo k'a tɛ ka taa Chadi jamana jimi sira fɛ. Ɲɛnawoloma ko min y'a la nin ye farisogo finma ani jɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ko sanga ni wagati ko CPI ɲɛ jɔlen don farafina jamanaw de kan k'olu de kiiri a sago la k'olu de jalaki a jalaki togo la. N'a ma ɲɛ bɛnkanw kun b'a yira k'a fɔ Cour pénale internationale CPI a ka kiiri bi damakɛɲɛ nanzara ni farafinko t'a la ɛlɛ ni kɛra tɔnden jamana ye kiiri min jalatigɛli ma jamana bolo da o bi kiiri CPI kiiri jalatigɛ soba kɔnɔ nka bɛra ta a bɛ n'a fɔ komi CPI yɛrɛ tɔn sigira farafina de kiirili kama o kuma na ko ni kow bɛ taa o taabolo la ko Chadi jamana donna CPI kɔnɔ kun min kama ko a laɲini ma sabati san'a ka taa ka dankɛ k'olu b'u yɛrɛ ɲini ni k'u yɛrɛ ta ka bɔ tɔn in kɔnɔ. Chadi jamana gouvernement ka dantigɛlu a y'a yira k'a fɔ Cour pénale internationale CPI a ka baaraw daminɛ n'a ka bɛnkanw sigi san 2002 san nka bɛra ta kiiri fanba bi bolila farafina jamanaw de kan hali n'o y'a sɔrɔ nanzarala jamana caman de bɛ CPI tɔn kɔnɔ. Chadi jamana ko a ti jɛ ni ɲɛnawolomali ye kiiriko la kun min ka nɔgɔn o ye Chadi jamana ni CPI ka fara ɲɔgɔn na Chadi jamana yɛrɛ k'a yɛrɛ ta a ka kiiriko binakun kan o de ɲɔgɔn tɛ. Chadi jamana ye laɲini min kɛ diɲɛseliginaani tɔnba Nations Unies fɛ k'a yira k'a fɔ a bɛna bɔ CPI tɔn na o bɔli yɛrɛ bɛ se ka dankɛnɛmaya k'a sabati san 1 bi kɔfɛ
o sani o waati cɛ wajibi don Chadi jamana ma bɛnkanw bonyani kama ani CPI ka jɛkulu la ka baara kɛ sani o san 1 ka dafa. Ni ye Chadi jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ farafina jamana don min tun kɛnbɛ ka CPI ko ta ba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a sɛgɛsɛgɛliw kirijalatigɛ soba in tɔgɔ la Darfur mankan karogɛlɛya n'a ninjuguya waleyaw olu sɛgɛsɛgɛli la Chadi jamana ye caaman kɛ. Chadi jamana ka murutili ka bɔ CPI tɔn kɔnɔna na a fɔra AES jamana 3 kɔ Niger, Mali ani Burkina Faso. Wa ni jamana 4 ninnu farafina jamanaw kɔnɔ u ka yɛrɛta ka bɔ CPI kɔnɔ a bɛna kɛ sababu ye ka fiɲɛba don Cour pénale internationale CPI kirijalatigɛso la. Baw a dan tɛ o jamana 4 ye a bɛna fɔ komi jamana wɛrɛw olu bi labɛn na waasa k'u ka murutili kunnafoni di k'a yira k'a fɔ olu fana ka ɲi CPI ko la. Buna adamadenya lapasa jɛkuluw kɔni haminen don u jɔrɔlen don ni Chadi jamana ka yɛrɛta ye ka bɔ CPI kɔnɔna na. Barisabu ka d'a kan CPI kiriko a n'a sɛgɛsɛgɛli baaraw la Chadi jamana kun niyɔrɔ ye belebele ye. Buna adamadenyaw hakɛw bɛ se ka segin u minɛnw kɔnɔ cogo min Chadi jamana ye wulikajɔ caaman kɛ o la. Congo RDC jamana kɔnɔ Ebola banakisɛ bɛ ka tiɲɛni kɛ hali bi a bɛ taa se maa 3,000 ani 100 ma bana in ye minnu lasɔrɔ dantigɛli kɛra ka bɛn ntɛnɛndon ye k'o kunnafoni di Farhan Haq fɛ. Ale ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies secrétaire général Antonio Guterres o ka babu sentigi ye. A ye kunnafoni in lase ka sanga ni kunnafoni di kɛnɛ dɔ de sigili ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies dagayɔrɔ la. Farhan Haq n'ale ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies secrétaire général Antonio Guterres ka babu sentigi ye a y'a yira k'a fɔ ko Ebola banakisɛ kɔni bɛ ka tiɲɛni kɛ Congo RDC kɔnɔ hali bi. Barisabu ka d'a kan ko don o don dɔ bɛ fara banabaatɔ hakɛya kan wa don o don ko dɔ bɛ sa k'a sata bɔ Ebola banakisɛ sababu la. O yɛrɛ kɛn bɛ ka kɛnɛya tigilamɔgɔw jɔrɔ kosɛbɛ Congo RDC jamana kɔnɔna na. Cɛsiri ni wulikajɔw fanga bɛ ka bonya diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies yɛrɛ y'u magɛn kɛnɛyako binakun kan waasa u ka jɛ ka doni ta ɲɔgɔn fɛ Ebola banakisɛ bɛ se ka kɛlɛ cogo min hali n'o y'a sɔrɔ a ye tiɲɛni kɛ ka ban tiɲɛni nɔ in bɛ se ka dan sira la cogo min o ye laɲini ye. An bɛ don min na i n'a fɔ komi bi maa hakɛya mun sata bɔra Ebola banakisɛ in na maa 1,405 don. O kɛra ka sanga ni sɛgɛsɛgɛli jaabi kun labanw bɔlen minnu ɲinininw kɛra ka jaabi bɔ ka bɛn kari su ma Congo RDC jamana kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ. Mais kalo tɛmɛnen de Ebola fiɲɛbana in lakodɔnna Congo RDC jamana kɔnɔ. A banakisɛ yɛrɛ tɔgɔ virus Bundibugyo a bɛ ka walankata barisabu ka d'a kan a bɛ ka yɛlɛma maaw fɛ. Banakisɛ in yɛrɛ sidɔnna k'a nun ta Ituri mara de la nka a bɛra ta o kɔfɛ a walankatara ka taa ni jamana kɔrɔyan ye ka digi Worodugu kan ni ka mara 5 magɛn. Cameroun jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaa Paul Biya ka kɔkan taga a bɛ ka kɛ sababu ye ka ɲuguɲugu lawuli ni ɲagaɲaga ye. Jamana ɲɛmaa Paul Biya a si bɛ san 93 la a bɛ fanga la Cameroun jamana kɔnɔ ɲina y'a san 40 ye. A taalen don jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Suisse jamana kɔnɔna na kabini ni juin kalo tɛmɛnen daminɛw la. N'i y'a ta k'a lajɛ jamana ɲɛmaa Paul Biya ka dugutaa nun don waati a kun yirala k'a fɔ a bɛ taa taama kungurunin na nka a bɛra ta n'i ye jate kɛ a ye waati hakɛya min kɛ jamana kɔ kan o kuntagala jɛyana a bɛ taa se tile 50 hakɛ ma o de kɛra sababu ye ka ɲuguɲugu lawuli ni ɲagaɲaga ye. Fanga sinamatɔnw fan fɛ u bɛ k'u ka nisɔngoyaw jira k'a fɔ Paul Biya ka ni jamana kɔkan taga in k'a ni jamana sariya sunba sariyakisɛw tɛ taa. Jamana sariya sunba sariyakisɛw kansɔsɔ waleya don barisabu ka d'a kan bɛn ma k'a kan k'a fɔ jamana kan ka mara jamana ɲɛmaa fɛ k'a to jamana kɔ kan jango ka tɛmɛ kuntagala dɔ hakɛya kan. O b'a yira de k'a fɔ jamana ɲɛmaa kɔni bɛ kɔ kan jamana kɔni bɛ ka maracogo dɔ la ten min ni sariya tɛ ta nka a bɛra ta gouvernement y'a jira k'a fɔ o kɔrɔfɔ min n'o bi ka bɔ fanga sinamatɔnw fan fɛ k'o kuma tɛ saba ye ko jugukanw don k'ali n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ don jamana ɲɛmaa Paul Biya a bɛ jamana kɔ kan bi a t'an bɛ Suisse jamana kɔnɔ nka o n'a ta bɛɛ dossier o dossier n'o de bɛ jamana marali kun kan ko jamana ɲɛmaa Paul Biya tɛgɛ n'a da bɛ a bɛɛ lajɛlen na k'a koɲɛw ɲɛnabɔ k'a to kɔ kan ko bɛnkan foyi sariya tɛ ta k'a don ba la n'a ka yamaruya t'a la. Jamana ɲɛmaa Paul Biya ka nin kɔkan taga in a ma bɛn fanga sinamatɔnw ma bawo waati kuntagala jɛyana mais kalo tɛmɛnen yɛlɛma kura kun donna jamana sariya sunba sariyakisɛw kɔrɔ o min tun y'a yira ko jamana ɲɛmaa dan kan ka suganti Cameroun jamana kɔnɔ nka k'a ta o don na fo ka se an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi boloden kɔni ma sin mɔgɔ la k'a fɔ nin ye o de sugandilen ka kɛ jamana ɲɛmaa dan kan ye. O b'a yira k'a fɔ marabaa tɛ jamana kunna jamana kɔni b'a yɛrɛ ma ten. Cameroun jamana yɛrɛ bɛ waati min na layidu kun dira k'a fɔ yɛlɛma bɛna don jamana gouvernement yɛrɛ kɔnɔ nka a bɛra ta o kɔrɔfɔ gulonnen bɛ sanni dugu cɛ kalata minnu ni olu kan ka boloda ka kɛ jamana kɔnɔ sanga ni waati ni don dɔgɔdara la
a bɛ tila ka cɛ waati sera bi jamana kɔnɔdenw b'a fɛ ka degun bari nisɔngoya jiraw daminɛna sanga ni waati u bɛ nisɔngoya jiraw la jamana ɲɛmaa Pɔli Biya a ka kɔkana ta yɛrɛ u nana n'a ka tɔ bɛɛ lajɛlen na fanga sinamatɔnw dala ko cayalen don ka da jamana maracogo kan ka sɔrɔ marabaga tɛ ɲɛfɛ. Nigeria jamana kɔnɔ banbagancimɔgɔw ye wulikajɔ dɔ kɛ ntɛnɛn don ka ɲɛsin Kaduna mara ma jamana kɔrɔyan fan fɛ ka digi Tilebi kan. Wulikajɔ in kɛra sababu jugu ye ni ka maa 30 de bɔnɛ u niw na. Maa 30 minnu ni tora wulikajɔ in na olu cɛma denmisɛnninlamɔgɔ 8 bɛ a la. Kunnafoni yɛrɛ lasɔrɔla kunnafoni diso Media Reuters de fɛ. Kumana min na kulu maramafɛntigi ninnu mina jɔ wulikajɔ kan u ye mugujugu de dayɛlɛ ni ka taa wuli dugudenw siyɔrɔw la. Wulikajɔ taara ka dugu min sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye Naridɔn de. A bɛ Kori sigida de fɛ k'a ta wulikajɔ kɛ waati la ntɛnɛn ka na se ni waati da in ma. Kulu maramafɛntigi kɔni mi kan bɔ fɔlɔ k'a yira k'a fɔ olu de nɔ kɛra ni waleya cɛjugu ye. Nigeria jamana kɔrɔyan fan ka digi Tilebi kan ani jamana camancɛ bolo an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi kulu maramafɛntigiw kɛn bɛ ka yen kɛ u dagayɔrɔw ye. Sanga ni waati u bɛ wulikajɔ ta ka yɔrɔ minnu sɛgɛrɛ. Boko Haram banbagacijɛkulu ani Isuwapu maa tɛ ni janfa ni a wulikajɔ bɔ olu kunna barisa sanga ni wagati olu de bɛ janfa jan dani na Nigeria jamana kɔnɔ ka ɲɛsin sɔrasilakaw ani jamana kɔnɔden nanamasumalenw ma minnu m'a min u m'a bɔ. U ka wulikajɔ ninnu senfɛ banbagancimɔgɔ ninnu bɛ maa minnu tigɛ ka taa ni u ye ni o ye otages ye. U b'a caman dabɔ musaka ɲini de kama waasa ka se ka o otage ninnu labila. Ni de fana bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlu na minnu labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaaya sɛbɛn ka bɛn ni kuma in ye aw ni ce aw ka ɲɛma dalu la a kan bɛn don wɛrɛ nataw ni Ala man ka jɔnya jɔ an na.